laban bi sigi a ka jelimuso bananiya ni o ma kɛ aw ka sibiri da kula aw mɔgɔ fila minnu bɛ sanfɛla in na bi aw minnu bɛ sanfɛla yɔrɔ jɛnɛ y'a yɛrɛ cire ka bɔ ko la parce que o kunkolo b'a kan da la har n'a bɛ dugumala la tiɲɛ na cogo cogo wallahi bila o kunkolo b'a kan i tɛ o ye nin ko sugu ninnu na mais aw mɔgɔ fila minnu bɛ ɲɔgɔn ko tile fila in na dɔrɔn on dirait que jɛgɛ i n'a fɔ ko u ye jɛgɛ de ji bɔ aw kunkolo la aw tɛ mɔgɔ la mais aw kelen don k'aw yɛrɛ kɛ ala den ala y'an bolo sanfɛla in na n'aw ye min kɛ ko o de ka ɲi ko foyi tɛ b'a la pa pagaka tɛ b'a la aw tagara aw y'i to la aw tagara baga la Fanta bajiru ta mɛ n'a figure la live wɛrɛ dɔ de kɔnɔ aw taara baga la Fanta fana ma o ye mun de kɛ n ye o fana kasi lɔ ta a bɛ ka kasi ko wuyi wayi n b'a ne na n tɛ n ta yafa n ye mun de kɛ live tigɛ n t'a tigɛ live tigɛ n t'a tigɛ aw taara lase o ma si je me trompe pas la Fanta aw ka dɔnkili kura bɔlen ne yɛrɛ ye dio kɛ la Fanta ka dɔnkili fila de n ko la Fanta taara challenge k'aw ka dɔnkili la ne hakili o muso in tɛ alo halo Fanta in han hali ni mɔgɔ tagara han ni question min posera jeli kunna han a b'a adresser olu fana wa voilà plateau kan voilà i bɛ k'a faamu wa mais alo ne ma kuma kelen de faamu ni ye Sarambaya ye micro minɛ a ka denguli don de ya n m'a fɛ ka yɔrɔnin de dɔn dɔɔnin bi ɲininka yen dɔrɔn a ye micro ta ka kuma de ya ni muso in filɛ dɛ depuis denguli in daminɛra ka na bila bi la ne ma nin kuma kan mɛn tantɔ ko a ye kuma fɔ tantɔ min bɛ ɲɛsin ka jeli fɛ ne m'a ye alo i m'a faamu nunu ne ye nunu faamu cogo min ne ye nunu dɔn cogo min ni mɔgɔ y'a dɔn ni mɔgɔ e n'u tɛ se ɲɔgɔn ma o alo i b'a dɔn ko kelen min don wa alo nunu ka jelimuso ma taa Côte d'Ivoire a ma taa mariage la alo mariage min est-ce que mariage in publié la i n'a fɔ nin ka denguli ya n ko a tɛ dɔw yɛrɛ ko mariage kɛra yɛrɛ alo mariage ni denguli i b'a dɔn kelen tɛ dɛ non mariage de ka ko a ka kɛ mariage de ka girin ni denguli ye ni Sarambaya tun b'a dɔn ale ka denguli tun bɛ kɛ cogo min na wala tun bɛ taa palais ta wa tun bɛ taa esadine ta alo Mariam ba ye zesi sugu dɔ kɛ Mariam ba ka jina ma jigin dɛ a ka jina ma jigin kirisi ma piqué dɛ kirisi ma piqué samara min b'a sen na alo a ye samara in de bɔ alo ko ɲuman dɔ ka di dɛ ko ni maa y'a yɛrɛ faga i ye su fɛ ni dugu jɛra ni kungo y'a tigi sɔrɔ i fana k'i yɛrɛ faga tigi ye Sarambaya a ye Mariam ba confirmer dɛ dɔnkili tɛ dɔnkili ye a b'a da a b'a sinapu k'a la a b'a bila baarakɛla de ye muso in ye alo ni nin ma koba tun kɛ bɛɛ tun b'a fɔ ko nin ye feereli min kɛ k'a wari donna min k'a bɛ baara min na k'a donna min k'a bɛ TikTok ka pala k'a ye baara min kɛ k'a bɛn alo maliyɛn tɛ dɔn ka faamu dɛ wa i b'a dɔn Sarambaya kɛlɛla ku kelen min na a ye nafolo min suru ka di a ye nafolo min bɔ ka di Marama wa Marama n'a ka kan de alo hey alo maa wele kun ka t'i ka kungo la k'a ka mɔnɛ de bɔ i la a k'i lase yɔrɔ min ma i ma deli ka se yɔrɔ min a ka kuma bɔ a da kɔnɔ k'a fɛ e ɲɛna i ma deli ka kumakan min mɛn i da a ka ko kura yiri la i ma deli ka ko kura min ye jeli wele ko i ka kungo la o de bɛ wele jeliya alo an tɛ jeli wele ka taa dɔrɔn ko jeli kan ka taa dɔrɔn k'an ka ɲɛda filɛ o tɛ dɛ ayi a bɛ kumakan min fɔ a bɛ ko min kɛ ni maa taara an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Sarama ka denguli n m'a fɔ a ɲɔgɔnna tɛ kɛ dɛ mais a bɛ mɛn an m'a ye o de bɛ wele ko création alo jeli min ka di ye i y'o choisi min tun ka gɛlɛn Sarama ka micro min bɛ don mɔgɔ gasi la a ka kuma dɔ fɔ min bɛ mɔgɔ touché a bɛ fɔ k'a bagara ma muso ma micro minɛ muso ma kuma
muso y'a ka silence de ta ka kumada kɛ min na a y'a ka fini de falen barakɛla de don Alu mais ni barakɛla don n'a ye baara ko kɛ moi je crois que kɛlɛ t'o la o kɛlɛ ko kɛ tɛ ale y'i falen fini de la ka wari di wari min ka d'a ye baarakɛla don a ye baara de a ka wari y'a ta ye a ka wari y'a ta ye Alu ko fiɲɛ kolon kama kolon to ka tɛna kolonkalan to dɛ Alu ninnu ma miiri ninnu ma hinɛ u ka sarambaya ta sa là d'accord a bɛ fɔ ko dimi sira don keleya sira don mais ne b'u ɲininka o saramba ma mɔgɔ si bali k'i kana taa dɔnkili da i yɛrɛ kungo la Mariama ma mɔgɔ si bali k'i kana création bɔ mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna petini ka kuma bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye dɛ parce que a taara kɛ jeli boboya ye o jelimuso taara mɔnɛ bɔ dɔ la aw nana o ta ten k'o gulon ten k'o kɛlɛ ten cɛ Alu u tun ka sarama ta dɔɔni a bɛ faamu mais melekeni hali farikolo ma yɛlɛma hali fiɲɛ ma farikolo yɛlɛma denmisɛnnin fitinin Alu ne ma fili ne ma ɲina Siko ka yafa ne ma Siko bɔra waati dɔ la ka dɔ fɔ melekeni ma an bɛɛ wulila ka Siko kɛlɛ ne yɛrɛ y'a kɛlɛ an ko ko melekeni ba in kɛlɛ sa turu bɛ se melekeni ma mun na a ye mun k'i la an bɛɛ y'a kɛlɛ o la dɛ mais mun na bi Siko ye kuma in fɔ dɛ ko ale kumakan ko barika de bɛ ale kumakan na wa ale kumakan min fɔ ale ma wuli ka bɔ kumakan na ko mais ale ye kɛlɛ min kɛ kumakan min na k'olu bɛ tila k'o kɛlɛ kelen kɛ Alu a kɛra dɛ mais Siko ma melekeni gulon dɛ taramaya den gulonna bi a den fitinin Siko ma melekeni gulon dɛ Siko ma gulon dɛ bi ninnu de taara melekeni gulon mɔgɔ ma sɔrɔ ninnu ka jɛkulu kɔnɔ min b'a fɔ a ye saramaya gulon a ye melekeni sen bɔ a la masa den furani de gulonna bi ya den ɲɛrɛni min sɔrɔla kunu o de gulonna bi numu boro a gulonna kunu suro la ilaha illallah muhammad rasulullah taramaya min ka denguli kɛrɛ da u ye o de gulo kunu suro musow de bɛ k'a fɔ ko k'a tapoter duguma comment Alu ne bɛ ninnu ɲininka o Siko kɛlɛli Siko baneni faneni min kɛra kɛlɛ kun jumɛn na parce que a sera melekeni ma kɛlɛ Siko kɛlɛ juguyara yɔrɔ jumɛn ma a sera melekeni ma mais munna olu mɔgɔ kelen aw de kasira yan aw de ye kasi kɛ ka kule bɛɛ kɛ Siko bolo ka mun ni bɛɛ bɛ kɛ Siko bolo ko melekeni aw ko hali melekeni ma to aw b'aw sigi live la aw bɛ kasi n kan bɛ aw musokɔrɔba ninnu de ma ni melekeni gulonna maa ma sɔrɔ aw la k'a fɔ a ye melekeni sen bɔ a la aw ka sarama gulon n bɛna dɔɔni fitinin fara i ka kuma kan quoi hakili sigi de quoi an bɛ siri kɔkɔ dɔɔni yɛrɛ olu ka jerimuso ni ma firi ni ma ɲina mɔgɔ caman nana jerimuso nɔfɛ hinɛ de kama parce que jerimuso ni a fɔra don min na ko mɔgɔw bɔra ko k'a ba nɛni ko a kɔnɔman de kun ne o ye tiɲɛ ye mɔgɔw nana hinɛ de kama o don o wagati la mais k'a miiri ko den min sɔrɔla kunu ko o de tala k'o gulon k'o nɛni k'o ba nɛni vraiment an tɛ tiɲɛ fɔ ni baraka banna ko la a bɛ kɛ tan de quoi bɛɛ kuma kelen f'i ɲɛna karamɔgɔ ninnu ka jelimuso wa binni de filɛ nin ye dɛ a tɔ bɛ juguya tugun hali min kɛra u bɛ ka min kɛ bi o bɛ tila ka dɔ wɛrɛ kɛ tugun min ni nin bɛɛ tɛ kelen ye bɛɛ kuma kelen f'i ɲɛna ninnu bɛ tila ka nagaba lamɛn n'u ma mɔgɔ sɔrɔ don min na k'a gulon u bɛ u ka jelimuso yɛrɛ ta nin don na a n'a den bɛ n'u dɔgɔnin b'a bolo k'u gulon k'u ba ta yan ni ye sa dɔgɔnin mɛlu aw ye sa mɛlu lamɔ dɛ o de filɛ ka kɔgɔ nin ye kelen kelen ten yɔrɔ o sela denyɛrɛni de ma bi denyɛrɛni min worola bi a ma dunuya ye dunuya t'a dɔn sa min bɛ ka baara ninnu boro sa min bɛ ka kɔgɔ ninnu boro wallahi o sa kelen bɛ tila ka seri kɔ u yɛrɛ ka dɔnkilidala la yan kelen n'a ma kɛ aw ka si bɔn ko la turu ma se mɛrɛkɛni ma wa mɛrɛkɛni min worola kunu jurumu t'a la hakɛ t'a kan fosi ala mɔgɔ jɔn de bɛ denyɛrɛni ye k'o ta k'o gulon k'o ba nɛni k'o fa nɛni
hinɛ ma bɔ ko la wa hinɛ bɔla kow la ni jɛkuru barikamaw tagala n'a ala dɔnbagaw tagala yɔrɔ jɛkuru bɛ laban ten ne dɛ kalande namu n bɛna yɔrɔnin dɔ fara u ko ata tiktokeziw kɛlɛkun ye mun ye ko olu tɛ ka challenge k'u ka jelimuso la u ka dɔnkili ko n'u ye maranba ka dɔnkili ta ko ni kani b'a yɛrɛgɛ ta ko k'a yɛrɛgɛ ta ko kani k'an bɛ olu ka jelimuso de jɔn k'u la dɛgɛ kɛlɛ kani ba minɛ k'u filɛ dɛ ko ni kani bɛ ka challenge kɛ yɔrɔ i b'a dɔn kani cɛkisɛnin fitinin de dɔ ta k'a b'a yɛrɛgɛ ta Alu wo wala kaptir ke k'a bila ko kani b'a yɛrɛgɛ ta k'o bɛ ka pigi lase u ka jelimuso la ani ko Fatuma ta k'o bɛ tila k'a yɛrɛ foromu yira ko k'a ɲadani kɛta kuma bɛɛ ko o kan bɛ olu ka jelimuso wa Naisa k'o bɛ tila ka taa n'a kerenin na tantɔ uyo fana neniya uyo olu bɛɛ de neniya o de fɔra tantɔ tiktokeziw k'u b'u bɛɛ ta kelen ko parce que ko n'u bɛ ka challenge kɛ marabaga dɔnkili la k'u bɛ ka pigi lase olu ka jelimuso ma ko o kɛlɛ fana de bɛ olu da la i b'a kalama ko awa sanu tapitigi nɛnina bi ya o ta la Kimi tɛ sabali o kuma la jɔn de y'o ta jɔn b'o ta gbɔnbogotigini kɛ e ko jumɛn Kimi o kɔrɔ a bɛna Katusa fana ta dɛ parce que Katusa sukunbɛ dɛ sanu tapitigi ta la a ba nɛnina a fa nɛnina jɔn ne de filɛ ka f'i ɲɛna ten u y'a ta a ba nɛnina a fa nɛnina ne ko ne tun bɛ baarakɛyɔrɔ la n ko ne wele la ne tun tɛ layibu kɔnɔ sini an bɛ o décortiquer an ka bi ta in ta ko ka ca an ka nin décortiquer fɔlɔ ayi ne da bɔra kuma kana sujet ɲagami an ka nin ta fɔlɔ sini non ne yɛrɛ denyɛrɛnin nin yɛrɛ ta de ye ne tɔɔrɔ ka tɛmɛ voilà an ka saramaya ta bi sini an bɛ o ta ayi ne kunkolo banna an ka to tiktokeziw kan bi sini an bɛ jatigiw ta bon n b'a dɔn tantôt parce que sonikun cɛ tonton Sara nɛni marakajiga ka bezi banna marakajiga i fo k'a bi di Maraka ma i ni Maraka ka taa ka bɛrɛ na e ka bezi banna ayi alu ko Maraka fana k'an ka téléphone d'a ma ten k'a sera sabali ye k'an ka téléphone d'a ma Maraka i ni marakajiga a ye dɔ kɛ ɲɔgɔn embrasser la aw ta banna sujet ka ca an bolo ko ka ca aw ka dɔ kɛ embrasser la yen fɔlɔ ko ka ca an bolo ɲɔgɔn tɛ Salam alaikum Alu. Ismo ça va? Abeji, oui, da cɛman da musoman bɛɛ fo ne bɛ nin kɛnɛ nin kan. Walayi, kan foyi tɛ yen, an filɛ nin ye. Dodi, dɔgɔnin. Walayi, fi ɲɛnɛma tɛ n bolo, tafu dɔrɔn komi n k'i nana i sɔrɔ studio dɔ kan, i ko do tun ye kɔɲɔko ye, ko do tun bɛ denwuli ye, ko denwuli kini ni wɔyɔ wulila o la ka tɛmɛ kɔɲɔko kan. O musobakɔlɔ kɔɲɔ mɔgɔ bɛ kini ni wɔyɔ wuli o la ba? E ko mɔgɔ. Mɔgɔ bɛ kini ni musobakɔlɔ kɔɲɔ mɔgɔ bɛ kini ni wɔyɔ wuli o la. Izari bɛ sɛbɛn na minɛ yanni k'i bila lahara fɔlɔ. A bila lahara kalanden kana kuma kana fɔ k'i jɔ i bolo o kumana bolo dimi de b'i la. Kɔɲɔ min kɛra a mɛnna o ni muso ni tun ye kɔɲɔ kɔrɔ le ni tɛ kɔɲɔ kula ye dɛ ni tɛ kɔɲɔ kula ye dɛ a nege bɔra mɔgɔ si la i y'a ye jɔn ka pipi kɛ i y'a ye jɔn ka partage i y'a ye jɔn kuma la ko kan ni tun bɛ kɔɲɔ kula ni i tun ma di ɲɔgɔn ma la a banna et puis mɔgɔ fana tɛ sinamuso yɛrɛ a kɔɲɔko yɛrɛ do kɛ fo ka o janjo kɛ zu k'a d'a ma donc kuma tɛ se ka bɔ o la e miiri bɛ min na ko fɔ diɲɛ bɛɛ b'a la k'a o tɛ se ka kɛ musobakɔrɔ kɔɲɔ mɔgɔ tɛ se k'i sina la ko ninnu bɛɛ kɛ sa wa komi a bɔla a taara cɛ gbɛrɛ fɛ sɔn an bɛ sɔn n'o ye sinon e miiri bɛ min na ko mɔgɔ y'i bɔ k'o pipi kɛ k'o ni salamaya denwuli da i ye salamaya da ka kan tigɛ est ce que kelen tɛ quoi ko i fin cogo bɛ kelen ye mɛnɛmɛnɛ cogo tɛ kelen ye f'i bɛ sɔn nin de ma et puis salamaya fana jelimuso wele k'o bila k'o kɔnɔ e m'a ye jelimuso ta la a taara gbalo ka bin k'a satuma sera donc a ka ko a bɔla ko wuli karama message min fɔla ye min donna toro kɔnɔ a bɛ ko ninnu dɔn quoi donc salamaya a y'a fɔ salamaya ye ko réseau game yɛrɛ bɛ ten ninnu na game bɛ ten ko a y'a ni kunkuru a bɛ taga n'a ye quoi o kana wara hakili ma n'i cira diɲɛna ko la o tɛ mɔgɔ ni tɔɔrɔ donc c'est comme ça ni réseau la i ma se min ma o mɔgɔ min ni ba ka ɲi n ko musolankolonden de b'i dɔn muso ɲani den ka o ba ni su ani tile a bɛ mun bɔ mun na a b'a ta Asimi Goyita o ba tɛ neni Arasani ba tɛ neni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ba tɛ neni a y'a fɔ an ye ko ba ma fisa ba ye n'i y'a ba neni n'a tɛ se ka ta sara lahala i bɛ taa i ka ba nin cogoya min na Ala bɛ taa o kiti tigɛ k'a d'a ma sinon i tɛna dabila dɛ ninnu da juruma n'i ma nin kɛ tɔgɔ bɛ ye wa an sinon normalement la n'a banna micro kɔ k'a fɔ ko a ye taara université passo an si wɔɔrɔ gbɛ Keromatin taara université k'a taara bac passo a t'a ye sɛbɛ dɔn a t'a ye sɛbɛ kɔrɔ a tɛ ye sɛbɛ dɔn a ye bac ko ma wa mɔgɔ bɛ sɛgɛn sa madame Keromatin
Crématine de c'est quoi qui se do baki ko ma yebo mo idala quoi wallahi adama de be segala quoi amuso e den wulu ka den wulu ke segelo ka den kono ta segela ka ta wuru sebela ko be na nisondia domine na ko ko le ko den wuli o den wulu kene ka ko battre l'enfia fati l'enfia wa franchement mo ni torola nan kuma la ne mo kuma la no wallahi bidata lai mali autorité mbese kan ko jote catch parce que i ka lo ne ni me côté minna i ba don tiki ateta minike baki ba école teta école din ta ba ke proposal li ay ba mo idala ako bigile ka danyo Crématine ka ke proposal la be mo ko ikara abana bébé l'enfia do batene nduguni mo fatene nduguni ngo Crématine ka ke école maître le ka pour ka ke proposal la mo ko ikara ai bila ngote bisunu be siranya de abo salama kwa ko ma be makita la gain abe maragadi da la gain abe mo chama fle quoi baneni fani na te mo si balike kula ne ko kirian kula le ba fo kirian kula le be kwa lere kwa be kun abe kwa shila abe kwa bala abe ku mo bela banente mo faga banente mo shitike abi sigina ya abe ko kula na mo ne ko mo si fo de mo ko ni mo ni banen na ne ka mo vacciner la mena baptiser la mena de tena même mo ka mini bola mo be ko kula la mo ka mini ka jugu mo beta bon photo leta ka ko neni wole ko ka jugu ko be ne no bebe de ni fima gulu ko fe ibe tafuta bebe de ni fima la ka bebe de ni fima nda to do ala de inga no na uni sunu wala de ngana ne ujonda ko dumuni ay ibara ibo sira sabale adu ka parte ibe lo ya wala da ayo sama ka ba ay na ka bebe de ni fima to ba wallahi ala deni herben de wulu kene diala fo faton la to be kala kali donc a diala diako dan a diala te fo roshi ka bamako fara diyan yoro be kan be kala ka fo ko do be ko den wuli wala ni ne be wulu ko den wuli na yere mala ka fo ko ni ala e den ni ma lomina ka ne soro wali billahi ne be ta ba mariam ba atoko mariam ba ja oui ne ni le oui atoko mariam atoko ko ba o den wulu kene ko na wuli moi je peux te poser une question. Voilà question posée mal mais Nego malla de la kame malla ko jeri do to ko jeri bobo ya ne wallahi ne dabaliya yele le bana ko jeri bobo depuis ala ne da nyamakara ko ka sila malla nyamakara kasia ni ko adama de ko mo be fili feme ma fi son ni jogo e min ne dron na fola iso yibe sobi ne ma fili sino jeri bobo te malla mali jeri bebe se dongi dala bebe satam bebe se de la ka justice jumana diala tige ko na ko juge be mo juger ki to e bebe de ni fima o be jeli bobo o be gon de la ka e fola ali nu ye ala yɛrɛ ɲuman an yɛrɛ ko tanga bali wallahi ay fronya be ko dulande ali nu ya ko kɛla fɛn dɔ i tɛ dévier i timina i kɛrɛfɛ kojugu i yɛrɛ bɛ tile la i bɛ ci e ma ye maa min kɛ momo la i taara wuli kɛ dentigiya sinon momo nin ye diɲɛ wuli kɛ sinon momo ye kuma jugu fɔ wa momo y'a fɔ ko jeli bobo n'i ye k'a lɔ k'a fɔ e tɔgɔ tɛ jeli bobo mun bɛ si ma i tɛ sigi hɛrɛ la i tɛ kun to hɛrɛ la i ma ye ma taa bɔ a momo ma i taara bɔ a min y'a den wuli kɛla i taara wuli ta sɛki la i bɛ t'i cɛ bila kaso la il est den woro bali den cojugu woro la i bɛ t'i cɛ bila kaso la i bɛ taa mɔgɔ den ɲɛnama ta k'o min kɔfɛ n ye hɛrɛ i t'a dɔn ko in bɛ cogoya min na ko ne t'a cɛ dɔn dɛ muso min jɔlen filɛ saramaya ko saramaya cɛ ye denmisɛnnin de ye k'u ka di ɲɔgɔn ye tantɔ k'u bɛ tila ka bɔlɔgaraniw ni bizuninw kɛ ɲɛda banni tantɔ bɔ farancɛni o taara cɛ bila prison na bolo tɛ da o kan o bɛ canapé gauche de la blessé de la bon n'i taara i cɛ bila prison na nin denmisɛnnin ninnu filɛ tantɔ ninnu bɛ bijouterie la ɲɔgɔn embarrassé la tantɔ n'a ye o ye parce que muso cɛ ɲumanw a bɛ olu de contrôler ne delila ka nin kuma fɔ aw ɲɛna walahi i ye nin kuma fɔ Isimo ne mana kuma o kuma fɔ Isimo i k'a ta a mɛn don dɔ bɛ na a bɛ na se don sebali tɛ ne mana kuma o kuma fɔ mana ko fɔ ninnu kan aw b'a sɛbɛn k'a bila a bɛ na parce que moi je parle pas pour rien ni bɛ kulonkɛ kɛ n bɛ kulonkɛ mais ni bɛ kuma sobɛ k'a b'a kɛ n'i y'a ye sarama ninnu taara bi malimatu jaato de b'u kɔfɛ karamɔgɔ video dɔ bɛ n bolo a bɛ fɛ k'a lamɛn yan u ka muso bɔla a bɛ kuma n'u fɛ ne fɛ est-ce que u ka muso jumɛn u ka ko dɔ nin yɛrɛ ko la star ko star juguni wa ayi an ye o lamɛn o to ye a y'a lamɛn yan ok malimatu jaato de bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ malimatu jaato
i disi bɔra kɛnɛma saramaya disi ma bɔ kɛnɛma dɛ mun de i disi labɔ ka kɛnɛma i ka nangarabaya ni musow n'aw tɛ s'aw ka taafe bolow la aw bɛ senkɔrɔta la WhatsApp kɔnɔna na diɲɛ ko aw lankolonw bɛ n'a réseau kan nin den min jɔlen filɛ tantôt nin nankaba den min jɔlen nin bamuso ye nin lamɔ dɛ nin sera ka taafe bolo la dɛ sinon den cɛ ka ɲi o n'a kun kɛra mɔgɔ molibali ye ka WhatsApp kɔrɔ tantôt k'a kɛ seli ye la seli farida 5 k'o kɛ WhatsApp kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ muso in lebu bɛ kɛnɛma ni aw taara WhatsApp kɔnɔna na seli farida 5 seli la yen tantôt n'aw langolow nana kɛnɛma tantôt o dimi b'aw la aw b'a fɛ musow bɛɛ ka kɛ aw ɲɔgɔnnaw de malimatu jato e bɛ sa jatoya de la kelen i bɛ sa i ni hɛni de bɛ taa lahara i n'i kunkolo i n'a fɔ komi birigiden e de bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ tiktokɛsi ninnu ye mun de k'i la i delila k'o attaquer don dɔ la ne tɛ ɲinɛ o n'a ko ninnu daminɛna dɔrɔn n'i bɛ ko k'o kɔfɛ ne b'a dɔn i tɛ ko k'o kɔfɛ ne b'a dɔn e de bɛ nin ko in kɔfɛ i delila k'a fɔ live dɔ kɔnɔna na i ko n'i y'a ye Mali tiktokɛsiw ɲɛ bɔra aw ka jelimuso la ko grâce à 94 e da de y'a fɔ bi n'u nana bi ka na tiktokɛsiw ta u m'a min u m'a bɔ an bɛ mun fɔ an tɛ ɲinɛ kumakɔrɔ kɔ an bɛ taa kumakɔrɔ de ta ka na ne hakili la malimatu san perew e n'i kunkolo birigidenw aw de ma mɔgɔw nege aw de m'i sigi ka bɛɛ gɛn k'a b'aw ka jelimuso nɔfɛ yan ala ni wari nɔfɛ e bɛ miliyɔn minnu minɛ WhatsApp kɔnɔna na jatigiw la pour que i ka o fana ɲɛfɔ kɛ k'i bɛ miliyɔn minɛ na WhatsApp kɔnɔna na bon i bɛ miliyɔn minɛ jatigiw bolo dɛ jatigiw de bɛ kɛ e ka so sara pour que o fana ɲɛfɔ kɛ tiktokɛsi ninnu ye mun de ka aw la hali kɔfɛ n'a bɔra ka fo k'a dɛmɛ k'a bɛ don safunɛ feere la a bɛ safunɛ min feere n ko jatigiw de y'a wari d'a ma k'a b'a fɛ k'a boloma yɛlɛ i tɛ bɔ ka o ɲɛfɔ maraba a ye maraba de choisi a ko maraba de y'a ka jelimuso bon ne bɛna segin a kan ne tɛ n ka wari di jeli boboma bi n tɛ n ka wari di jelimuso bɛɛ ma n tɛ n ka wari di jelimuso cɛ fasadala ma n tɛ n ka wari di jelimuso victime kalanden s'il te plaît kalanden victimisation jelimuso sinon i bɛ n ka kumaw dilan kɔnɔ n tɛ n ka wari di n bɛ segin a kan tuguni i jɔ n ka n sigi ka ɲa n b'a fɔ n'i sigira n'i la o bɛ ala kana hɛrɛ k'aw ye ne alu ne ka wari n bɛ taa baara min kɛ k'an ka wari sɔrɔ n tɛ n ka wari di jelimuso firisɛlɛ ma o ye kelen n tɛ n ka wari di jelimuso bobo ma bobo bɛɛ n tɛ n ka wari d'a ma n tɛ n ka wari di jelimuso bɛɛ ma awa n tɛ n ka wari di jelimuso cotisation ma n tɛ n ka wari di jelimuso victime n tɛ n ka wari di jelimuso cɛ ko fa bɛ jelimuso min na n tɛ n ka wari di o ma et puis quoi n tɛ n ka wari di jelimuso min furula minɛri ma tantôt denmisɛnnin a den fila n tɛ n ka wari d'a ma k'a k'an fasada et puis quoi aw ka jelimuso de tɔgɔ ye jelimuso bɔbɔ ye n tɛ n ka wari di jelimuso gɔn ma aw ka jelimuso de tɔgɔ ye gɔn ye n tɛ n ka wari di jelimuso jamani ma n tɛ n ka warimuso di jelimuso fali ma n tɛ n ka wari di jelimuso sɔmuso ba ma aw de ka jelimuso tɔgɔ ye o ye awa n y'a fɔ n y'a jɛ ne t'aw ka jelimuso tɔgɔ de jelimuso bɔbɔ la aw ka jelimuso tɔgɔ tɛ bɛɛ de ni finman ye tɔgɔ ni jamu de bɛ bɛɛ la mankanba ye tɔgɔ ye mankanba de i tɔgɔ tɛ bɛɛ de ni finman ye i tɔgɔ tɛ jeli bɔbɔ ye awa aw tɔgɔ tɛ bɔ fana jeli fana ye kumaw de don bamanankanw de don hali sini an b'a fɔ et puis quoi dugu bɛ jɛ su bɛ ko dugu bɛ jɛ aw da ye mun ye baara ni fani kɛ o kumana aw ka jɛ n'aw ni maa min ni ala y'i cɛ juguya tantɔ i n'a fɔ komi dari o ye mɔgɔ de ye nɔ ye ni ala y'i cɛ juguya k'o tɛ ko ɲati n'i cɛ ka jugu tantɔ i t'i yɛrɛ faga i k'i yɛrɛ lafiya n'i bɛ complexe n'i ka cɛ juguya i tɛ t'i yɛrɛ faga siɲɛ kelen bɛɛ ka lafiya anw de y'i da i ka mɛlɛkɛ min y'i da i t'o attaquer ni ala y'i kɛ cɛjuguba ye tantɔ maa cɛjuguba o tɛ mɔgɔ si de nɔ ye maa minnu cɛ ka jugu aw ka yafa ma dɛ ala de y'aw ta bɛɛ k'i ta assumer ni ala y'i kɛ tɛnbaraba ye tantɔ i n'a fɔ komi toli o tɛ mɔgɔ si de nɔ ye dugukolo in sanfɛ maa minnu tɛnbaraw ka bɔ aw ka yafa ma dɛ ala de y'aw kɛ tɛnbarabaw ye anw n'o tɛ
béni d'Arandelo. Ni déni tchekayon, elle est sarmante, elle est saramaya, pourquoi tu t'énerves pour rien? Mais dia wada bi wasona ka tchenya oye muso béni. Muso tchekayi bi wasona ka tchenya de. Kiado. Oye kele mankaba nge tchekayi ti wasoni taya. Kiado. Ni tcheka tuku tanto ni be malo ni ka tchekayi. Ite ta poisson ta yiki yere fasi akela maba. Antas gan po na tato ko barma ke tcheka tuku. Ni ko fo diala tike corona na tato. Numbe ni ta ka nyasuma. Ko barma ko ala e fen tcheju do dawma. Ala e fen sosu do daw ko ngona fen do dawma. Ko aw be kuma be nyasu koma. Na wa sigi bawo bolo tanto te mo gonone. Na fura ki ye sigi to te sigi abe to ne tcheka tuku tato. Ni be magani ga tcheju ki ku ngolo tike ka be kandala. Ni ka ta surusi mondiali ke ni be malata to na fura ko tembara baw e bi yere soro muso tembara baw che manchela tando ite ti tenti ke ka bila na fura ta to ko muso nyada petele muso nyada chejugu baw e bi yere soro muso nyada chejugu baw korona ite ti nyada ka biere la ok pi kana nyina daingo foro waide kana nyina daingo ni ko positive ni e ba ko positive ni positive ni be mala ni positive ite nyum ko ti ka bi da ko i da woro ngato no kalane le tanki gu bom ko da la waide hal siri bebe den fima hal siri positive ne karamogo ne be fe do jate mino harna ga ya fane ma hali harna fa bane numa se ga lebu duma sigi ko kan niso goya ida ngo aruna baba na domina ta don hukumbe aya fa bate ya fa aya fa mane aruna fate bana domi ngonu nukumbe banane normalement nunga profilu be ko kwa ka ke fimane billahi ye do si ta ko ta ko ma si suete aruna fate harna do bana domi na hukumbe bar aruna fa bana domi ne be fa saya do adonde ko mai planene aruna te kankele ngona me kalande iba kalamade nko ka aruna suma tanto de nunu sile do bana ni fana aw ko kumba bado de fate bana normalement aw ko ka une semaine de ke deila wallahi haluma une semaine ke sa utu banga kelen ta ga di chema awa shi ba profil fale aw mai defa ya awa toure sabali man kamba ko odum ne de bo live sige kama awa toure sabali awa turi jugu ka tani nyeni tiktok insan wallahi awa turi aruna e demeya aruna e defa ni e be ka fuko ka cotisation ke aruna ma besoin cotisation aruna besoin de respect de la awa turi normalement be akwa ka kele ke tiktok sanve e mangwa ka kele ke aruna fate bana hala semene kele ma dafa na fiya billahi e ko be se ka kele billahi ko be se ki bochoko ke we iba fo kolegi de aruna e don tane aruna fasa medela ibi jigi duguma ola har mi ma ko ke nunu ma sira de be mo kola nunu era ka kele gelaw betu kan ga profil ke noir de nunu kan na ali live kele nyuma ma sigi harna to yala harna dunye barake ka ji nunu ma harna ko kabeta domina nunu bere bolla ka do harna ko harna kanata me harna ka live sigi domina faka saya kola nunu mo sima yela ka live la mo hali kelema yela ka live la ka be harna fo ngone mangamba saradi no o se ka bana ni kede ni ko bana ni ta to fu be konta ko sogo sorola fu ba ko mo ma soro biya aw be ka awa tapi bali mi bana ni bio yoro awa tapi bali flet awa biti bali ta we c'est comme ça parce que ni na to awa akola hawa tapitigi awa tapitigi min babe kana de ngo ode ya aw sutura de wuli min gera wodon si de wuli no be suno aw tara muso ka image ta e malmatu jato e de tara awa biti bali ka image ta muso ya aw sutura de aya aw sutura ka galon ta ka muso ke galon tigala la harado abe o suranya aba aw sutura wallahi iklara ka ta do muso ka ini buksu korota ka ble ni malmatu jato de be ni malmatu jato minara dongo do kabo jelu ni nyonche la bebe ke jelu muso do otaji de la fo saya ni kelen ti sekaba malmatu jato de be ni ko imbe ko fe e man kaba ngombe saka qur'ane ta kan kada mbe ko indone koko be ka ketanto ale de ka tikitaki elimbe tiktok ezinu yo awa biti bali yo o tali yo malmatu jato de be ni mbe ko fe awe wala man jara fle nyango de do asili de do
ni ala mi ke jeli manja je gulu ko we mo de no muna ima boka jene attaque ni ye muso de ki ka tafe la fere jene itaki pre afa de nyenega ngi be ka manja de nyinu wo fe har wo dongo ibe ka wo to fo ibe ka girigiri wo godoro abe la pe nyini de la wo no fe dia wati ga la pe nyini parce que ga belebele mi be wo bolo ni o yo wo goshi domi ni o etaba le goshi domo do tadi bi yere fagado ebe muna ni je gulu ngoro ta to flan kana yana WhatsApp ko no sengoro ta ni disi bora kena ma we mo de no na u disi u bolo ndo kena ma aw ni chewbe appel video ke ta to ba warange tere ka u disi ba ubila har mi mo mi aw sile ta kota wallahi ko do de be kota ko do be allo mama tu jafa flani ale de be ni be ko fe ala ya doni ama songa na fulu da gartigala ala ya donya ama songa warti ani warti be furula mama tu jato nyango de khasiri de do alu ajate mine mawo maye ko nyuma ndo marko mama tu jato bi blano fe mawo makan abi bloko e kan e flay e jeleno e flay me e bi i khasiri be mamine muna uwe e ma da iyere la nafolo ye ala ta de ala te beje nafolo la de na yi jala doro se ke fendo de du ina mankande abi son fitini ne ina manka mama tu jado ebe ka ni pousse ka bla fe mena oh comment be na ke metri de ne mena tan den to ndem fle ni ga profil la mena ta to sebe no kala ne ni jone ga profil la ngoro de ne ko di dente tabla ngo dem sonu be sira nya da nya de kaba fe ko mi ne gra fando kaba fe ga konti la bo kale be tiktok no ngi ku mo bi yere bole nya da profil la ku ka ne mi shegele kale ba yere la bo shegele jode wo ngolo de ade ni nya fana ni jode alo suara let's radio lo alo kodo alo le yela lo ai ne ni tigi fantomu de wone ta tigi de ai ta dia ye ma de lo de kaba fa ga yere la body o ko mi ne gara fantomu yesa ne gara wolo ko de sa kan te koy o ne o ba globi kapti go bi ban ni shagelo me mi fo duguli fanu nyana duguli fanu aw be na antara duguli fanu aha aw be saramayata maramba be kila ka adresse la mamu parce que ma go be e fana la maramba ba yo tige ka di duguli fanu ma maramba maramba me duguli fanu ta duguli fanu aw ra yo mi na fala u ye marka dija jatugu ge aw stratégie de do ay dama panyade na wi nga stratégie la men na wi baraka aw kana dusu da aklinya aw be munke tiktokezi ni maramba de gadaye aya bi partager Facebook fra YouTube ka Instagram Sinapu WhatsApp et statut ay tiktokezi nous partager doro ko tiktokezi nous yere kapotanto ko ça suffit comme ça o ekele maramba mogo kule wakati ngido ye musonye depuis ni do kana bila bila ima dele kasira okay awa ima dele ka mukoto janfala ne alu ya e folo okay domina wubi che bora domina ko maramba ka ne gen ka ba ko ne kana maramba ka tofo ko ngana ka challenge ge awo ado maramba tar keri bila no bor kalande iba kalama ne ko mi de zer ke ne be ka maramba ka keri ni mai kalande maramba tem ko gansa ende kialo maramba na paso ne o de fo mo ni ma maramba toy itaro mi mena ke sisa kalande awo ni maramba sera ko ke chokola maramba de bena ke victime pele ya baye afrique konana kialo maramba dia bebe na tugu maramba ko sisa ivarien temu o hamu ko la bila mo fo ka je ivarien petini mi fle pa mo kono ubena ni ta o ka panel la tan parce que ivarien ba be ka ne ta ivarien bena ni ko inta ka siri o ba fo ku den tara denwul la
ko a ba bɛ ka nɛni mun na k'a ko k'a ta ka wari di jeli bɔbɔ ma k'a b'a di jeli min bɛ se dɔnkili da la o fa ni yɔrɔ n'o ba ni yɔrɔ bɔra min o ye kelen ye ni maraba sera dusu la maraba de bɛna kɛ jeliw ka yani ŋa nin ka bɔ n kɔnɔ na n ka yɛlɛ tɛmɛ yan yɔrɔnin na Aliou a jate minɛ dɛ kana kɛ mankanbaga kuma ye dɛ n b'i deli i k'a jate minɛ Aliou Ivoirien de b'i dɛmɛ i b'i yɛrɛ ka mɔgɔ ba neni mais Aliou i b'a jate minɛ ni Ivoirien ka mɔgɔ dɔ ye kojugu kɛ u t'a ba neni u b'u sigi de toi vieille mère toi là tu connais pas ton droit toi vieille mère u bɛ to o de la abada u tɛ maliyɛn ta u k'i dɛmɛ k'a ba neni